amalma wani nyangma bi kibara mbambolo kala sawma ode ko lujurato jekulu munu banga jamana kono ulu koni chama bora kunungo ninga ukunda ministry so minga bara benembe faso bara kelaw ka konya nyana bolima nunu koni ya ira ka fo koni ko ulu ka boli ka kunye de ko amena nga jamana kono wale dot mbe ta anga jamana nyama fe ni abe fo mako recrutement spécial ni d'intégration à la fonction publique ni au tedore ko lujurato la koni ko jamana yere tumbe mogodama do tawla samonsa ninga ulu do faso barala kasro concours make foi make o koni ko kamini mi transition wati coup d'état kelen ko fe ko o koni o jora wa ko mogom tunye o wale nyuma ngoni yere damne ko tunye Ibrahim Boubacar Keita nale tunye premier ministre wati la sisan mun kan kamni ka kera president ngoni ko o wale nyuma ngoni ni atmeta kanyeshi lujurato ma nunu ya ira ka fo koni ko o dablala ko ulu be yorom na san koni ko u chale be nyon ka fo ulu kera keme chamaye ko baratu lula kasoro koni o wale ngoni koni o kala ka ni o continuera ko won be ke sababu ye kulu chama koni kulu be botri kitoro kola bote menen mo boya ma ila la fena ka fo koni ko muruba bugu yen koni demsen jakulu fena diminendo yen kosobe kamini tarata do nunu koni bolembe ka bolongono na umne ka pinew jeni ani ka siraw tige nunu ka ni wuli ka join kunte dore miye ko mado de be ni no muso do ko ale koni ya ira ka fo koni ko miye hectare kemenani ko ye ale taye wa ko atara fangala cogo mina koni o be se ka segama nga fen yere problème ye miye hectare kemenani koni ame yorom na sisan ko du chama koni de koni bola so jora ka ban wa fene ko miye château château nani nyona ko bebe o yoro la o hectare kemenani so munu bala koni ata ka jate minere ko abita foso keme boyongola o de la kama koni demsen jakulu munu be murbabu ulu koni ni wuli ka join damne ka fo koni ko ulu te siga son chogoshila ko mo kelen kunkoro ko ni dunu mun koni be bina siga ci ko ka bo ulu ka yoro la ay wani kuna funu net ma bolo kala sama biani chago kuluma jola